Mali solasi udlali amadamine bi Mali solasi udlali uye uka dege kene kerengrenen tun sigi na bi fo ma ko Seminaire o Seminaire o y'a sɔrɔ Modibo Keita tun bɛ fanga la o Modibo Keita in a ye dantigɛli kɛ quand on a décidé don min an ye a ŋaniya ta de construire une vie nouvelle k'a fɔ ko an bɛna hadamadenya an bi ka an ka maaya an bɛna jɔsen kura kɛ a la dans laquelle il n'y aurait pas d'exploités et d'exploiteurs o jamanadenya min an tun y'a layidu ta k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛna damakɛɲɛ maa si tɛna fisaya ni maa si ye maa si tɛna e k'i dabiri tɔw la k'u joli susu e ka mɔgɔ tɔw k'i taamaw kan e ka kɛ mɔgɔ tɔw tɔnɔbɔbaa ye olu yɛrɛw ka kɛ mɔgɔ tɔnɔbɔlenw ye e fɛ u tɛna sɔrɔ a la une vie nouvelle qui exige de chacun de nous o hadamadenya taasira n'o taabolo kura min tun bɛna wajibiya an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna kan une reconversion totale de notre mentalité et de nos habitudes an ka hakilinaw an n'an jogow an k'o yɛlɛma k'o ladila an ka segin an ka danbekɔrɔw kan une foi ardente dans la destinée de notre pays an bɛɛ lajɛlen cogo min an bɛ se ka limaniya n'an faso ye k'a fɔ sini bɛ Mali ye et une confiance totale en l'avenir de ce peuple an ka jamanadenw an faso an ka limaniya ni a ye k'a da a la k'a fɔ Mali ye Maliba de ye eh bien quand on a été amené à de tels choix don min an yɛrɛ ye nin ŋaniya ta ka limaniya ni nin ye k'an ni lamin n'a ye don min qui peuvent ne pas rencontrer l'adhésion de ceux-là qui, malgré les réalités de la République du Mali, o hakilina kura minnu taara an fɛ hali n'anw diinɛ n'an ŋaniya tun don mɔgɔw sɔrɔla o waati a ma kɛ minnu fɛla ye a ma taa minnu jimi sira fɛ minnu tun t'a fɛ Mali faso kura t'u ka tigɛ n'arrive pas à se défaire de certains complexes. olu minnu yɛrɛ bonya minnu bɛ u la fusabantiya min bɛ u bolo n'u tun wasalen don n'o ye ninnu ma se ka o hakilina jugu ninnu bila fiyewu ou surtout de certaines soifs d'accaparement. olu minnu n'u tun dabirilen don faso la bafa ni kilicɛ minnu tun y'o kɛbaa ye n'o kɔngɔ n'o minɔgɔ tun b'u la Ou de cela qui à l'extérieur wala minnu n'u bɛ jamana kɔ kan voudrait, comme il y a quelques années, i n'a fɔ a bɛ san damadama bɔ cogo min continuer à asservir notre peuple, à servir les peuples africains. minnu bɛ n'u bɛ ka farafin jamanaw k'u to jɔnya juru la minnu kɛn bɛ k'an ka jamana k'u dabira la ka joli susu k'an ka jamana kɛ jɔnya jamana ye Qui mettront tout en œuvre olu bɛ ka fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen fari ma faga u bɛ ka dabali jugu bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛ labɛn k'o fɛɛrɛw tigɛ pour nous tenir en échec. anw bɛ fɛn min ɲɛɲini na an kana se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu Donner à nos frères d'armes o bɛna wajibi anw kan an tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen an balima minnu bɛ yen n'o ye Mali solasiw kɛlɛcɛw ye an ka jamana finitigiw donner à nos agents de sécurité ka fara an ka lakanatigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan devant tous les cadres politiques et administratifs de Bamako Mali yɛrɛ politiki ɲɛmɔgɔ ni Mali mara ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛ kan l'occasion d'affirmer au grand jour an ka ŋaniya k'a bange k'a lakuraya k'a sabati nin kɛnɛ in kan devant tout le peuple, devant l'Afrique, devant le monde, jamanadenw bɛɛ lajɛlen faso malidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna farafinna ɲɛna duniya kuuru kara bɛɛ lajɛlen ɲɛna leur attachement indéfectible au principe k'an ka layidukanw an ka kuntilennaw an ka danbe k'o waleya kɛnɛ kan qui ont guidé l'Union soudanaise RDA en octobre 1960. Mali a politikitɔnw n'o ye Union soudanaise RDA ɲɛna san 1960 ani 60 Camarades, n jɛɲɔgɔnw vous avez des responsables ɲɛmɔgɔw bɛ aw la o ɲɛmɔgɔ minnu sugandira aw fɛ de par le monde duniya fantan naani fɛ fana qui peuvent être accrochés au pouvoir pour le pouvoir. o maa minnu bɛ yen u b'u dulon fanga la u b'i sama fanga nɔfɛ fanga yɛrɛ diya dama kama Qui se demandent si demain, mɔgɔw bɛ olu la n'u bɛ k'u yɛrɛw ɲininka yala sini o je ne sais pas au poste où je me trouve, n bɛ jɔyɔrɔ min na bi ni n tɛna sɔrɔ o jɔyɔrɔ la que ferai-je? yala ne dun bɛna mun de kɛ jɔyɔrɔ min bɛ n bolo n'o minɛ na n bɛna mun de kɛ sini Je vous ai déjà dit, je vous le répète, ne la k'a fɔ aw ye wa n bɛna segin a kan aw y'aw tulo ma da nous qui sommes aujourd'hui à la direction du parti aw minnu bɛ bi n'anw bɛ tɔn in ɲɛmɔgɔya la et du gouvernement, aw minnu n'anw ye jamana marabaaw ye bi ne Modibo Keita ni n jɛɲɔgɔnw nous ne sommes pas des hommes accrochés au pouvoir. anw tɛ mɔgɔ ye maa minnu zaman bɛ fanga nɔfɛ minnu dulon bɛ fanga na minnu t'a fɛ k'a bila kɛlɛ anw t'o mɔgɔw ye dɛ Nous y sommes anw bɛ yan de
Parce que le peuple a voulu que nous y soyons. Anw bɛ fanga in na bi o sabu tɛ foyi ye jamanadenw de sɔnna u limaniya n'anw ɲɛ de k'an sigi fanga in n'a ka kalifa na. Et le jour où ce peuple Wa don min ni o jamanaden kelenw ko aura manifesté wala u ye ŋaniya jira dɔrɔn sa volonté de voir notre équipe remplacée par d'autres, anw bɛ fanga min na k'a fɔ o fanga in ka falen o nɔnabila ka kɛ fanga wɛrɛ ye wa. eh bien, nous n'aurons pas ce jour-là. Anw kɔni tɛ yilan don kelen wa an siran tɛ o ɲɛ koyi. Si c'est l'expression du peuple, N'o ye jamanadenw kɔni ka ŋaniya ye kaban dɔrɔn besoin ni de l'armée, jamanadenw ani an ka jamana sɔrɔlasiw ni de la sécurité hali minnu yɛrɛw bɛ yen minnu ye jamana kanabaaw ye kɛ pour nous imposer. u bɛ se ka fɛn min karaba an kan u k'u karaba an kan. Nous n'avons pas oublié, n'oublierons jamais Anw ma ɲinɛ wa an tɛna ɲinɛ fiyewu bada kuda yan tɛna ɲinɛ. que lorsque un peuple, Waati min jamanadenw même démuni, n'u farala ka ban kaban est soutenu par la volonté d'affirmer n'u b'a fɛ k'u ka jamanadenya wale a n'a ŋaniya n'u b'a fɛ k'u laboli k'o waleya kaban sa liberté, de conquérir sa liberté, n'u b'a fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ n'u y'o dɔgɔda diɲɛ don o don n'u wulila k'u dɔw kama diɲɛ don o don ce ne sont pas les canons mɔgɔ si ka marafa kanu tɛna se k'u bali o la et les fusils, marafa tɛna se ka jamanadenw bali k'o kɛ et même pire que cela, hali min ka jugu n'o bɛɛ ye kɛ les bombes bɔnmu qui peuvent l'arrêter. o tɛ se k'u lajɔ ni jamanadenw kɔni wulila diɲɛ don o don k'a fɔ b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini n'u kɔni wulila ka dɔw kama nin si tɛ se k'u lajɔ. La Révolution française nous en a donné l'exemple. Faransi ka jamanadenw ye wulika dɔ min kɛ n'o y'u ka révolution française ye o ye misali de ye o. L'Europe entière L'Europe jamana kuuru kara bɛɛ lajɛlen mobilisée contre le peuple français u bɛɛ lajɛlen wulila Faransi jamanadenw kama k'a fɔ b'u bali u ka laɲiniw na n'est pas arrivé à lui u imposer ma se k'u karaba k'u wajibiya k'u lata sira fɛ sira min man d'u ye. la monarchie. Fanga jugu mara jugu bɛnsɛngɔniya fanga masaya mara jugu fanga u y'a kɛlɛ k'a daga wuli ka buda la. La puissance militaire des troupes coloniales au Vietnam et en Algérie Vietnam karaba fanga jɔnya fanga olu ka marafa setigiya hali Algérie an sigiɲɔgɔn jamana in o maraba jugu n'o ye nazara fangaw ye u ka fanga bonya u n'a cogo o cogo u ma se ka nin jamanaden ninnu bali u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ wa u ka wasa sɔrɔ a la. ne sont pas arrivés à bout u ma se ka nin jamanaden ninnu wulila ka dɔn waati min u ma se k'u kunbɛn fiyewu. de la volonté d'indépendance u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ foyi ma se k'u bali u y'a ɲɛ sɔrɔ u y'a kɛlɛ u y'a masaya sɔrɔ. des peuples vietnamiens et algériens. Vietnamiens ani Algérie jamanadenw On ne gouverne pas un peuple mɔgɔ tɛ jamana mara cogo la par la force des armes, ni marafa ye k'a fɔ k'i bɛ jamana mara ni marafa ye wa k'i jagoya fanga sigi ni marafa ye o ti ɲɛ. on gouverne un peuple mɔgɔ bɛ jamana mara faso mara par sa loyauté aux engagements que lui-même librement a exprimés jamana marabaaw ye layidu minnu ta jamanadenw ye o layidu ninnu timɛli ni hɔrɔnya ye o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ. et dont il vous a chargé de la réalisation. jamana ye o se n'o fanga min d'o ma u ka ŋaniya degun minnu kan ka wuli ka b'u kan o layidu n'o jɔyɔrɔ min dir'u ma o layidu ninnu timɛli de b'a to i bɛ se ka jamana mara cogo ɲuman na. C'est ainsi, camarades, o de la sa n jɛɲɔgɔnw ni n teriw que nous comprenons notre mission. anw kɔni bɛ baara min na ni Modibo Keita ani jamana marabaw an bɛ ci min na an ye ci in faamu nin faamu cogo de la. Nous savons à l'heure actuelle an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi que de par l'Afrique n'i ye farafinna ta k'a lajɛ et même hali kɛ dans certaines régions du monde, en Amérique diɲɛ et yɛrɛ en fan Asie, wɛrɛw fɛ i n'a fɔ lamɛrikɛn jamanaw ni diɲɛ fan wɛrɛw on assiste quotidiennement diɲɛ don o don an bɛ ko dɔ de ye à des coups d'État, fanga feerelew hélas, quelquefois waati dɔw la jigilatigɛ wale ninnu préparés, exécutés o janfa minnu n'u bɛ labɛn k'u labalo par la junte militaire. n'o bɛ kɛ sɔrɔlasiw fɛ. Nous, en République du Mali, une seule seconde, anw kɔni faso kɔnɔ yan n'o ye faso maliba ye la moindre inquiétude hami ko kana dan fitiniya ma n'a effleuré les responsables que nous sommes. k'a fɔ ko anw sirannen don n'o ye wa wala an gabana gɔnnen don wala an bɛ jɔrɔ n'o ye wa fiyewu. Parce que notre armée sabu anw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana sɔrɔlasiw est une armée nationale qui sait an ka jamana sɔrɔlasiw ye jamana furuba sɔrɔlasiw de ye u b'a dɔn cɔ
que nous avons eu confiance en elle, pleinement confiance ko en anw dalen do la an limaniyanen do n'u ye wa an jigi b'u kan elle, en demandant qu'elle soit seule chargée k'a dɔn ko jɔyɔrɔ kelen min bɛ olu la bi de la défense de notre indépendance o ye nationale jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ se ka sabati cogo min jamana kɔnɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ u kelen kelenna u ni ka di faso kumabɔli la et de notre intégrité wa an ka territoriale. dugukolo tangani sibiri ɲɛ kelen kana tigɛ ka bɔ an faso la an ka sɔrɔdasiw b'o baara de la Parce que nous savons aussi sabu an b'a dɔn fana qu'on ne peut pas parler d'indépendance nationale an tɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ k'o dulokiba don an kana fiyewu k'an yɛrɛ kɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye fo on ne peut pas parler d'armée nationale, de cette armée dans des casernes. an tɛ se ka sɔrɔdasi ko fɔ jamana tangani ko fɔ hali fo an ka sɔrɔdasi dagaw kɔnɔ Il y a d'autres armées étrangères n'o y'a sɔrɔ dunan sɔrɔdasi wɛrɛw bɛ yen parce que l'armée nationale alors est en droit de se demander o tuma an ka sɔrɔdasiw an ka jamana kanabaaw kan ka se k'u yɛrɛw ɲininka à quoi est-elle destinée. yala olu dun ka baara ye jumɛn ye ni dunan sɔrɔdasi wɛrɛw bɛ an fa dugukolo kan o tuma an ka sɔrɔdasiw ka jɔda dun ye jumɛn ye Est-elle une armée de parade yala o tuma o kɔni ye gintan kɛ sɔrɔdasiw ye jɛrɛjɛrɛ sɔrɔdasiw ou alors une véritable armée nationale ka kɛ sɔrɔdasi fini don ten gansan wala sɔrɔdasiw yɛrɛ hakikaw de don wa qui a vocation de défendre minnu ka baara ye jamana yɛrɛ kɔlɔsili ni jamana tangani ani jamana kisili ye l'indépendance nationale et an ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɔlɔsili l'intégrité territoriale. ani faso dugukolo tangani a kɔlɔsili n'a tangani tun kana se ka k'a la dɛ bɔrɔtɔli kuma kɔni tɛ o Et camarades ne jɔnɲɔgɔnw ni n teriw de l'armée, minnu ye an ka jamana finitigiw ye de la sécurité, lakana fɛɛrɛ tigɛbaw la gendarmerie, de la garde républicaine, gendarme ni gardiw de la police. polisiw Vous venez pendant 3 jours aw ye lajɛ min kɛ tile saba in kɔnɔ d'affirmer k'a jira jamanadenw na nin tile saba in kɔnɔ devant le peuple du Mali, devant l'Afrique, malidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛna que l'Union soudanaise RDA union sudanaise RDA n'o y'an ka forobatɔn ye ne s'était pas trompé sur votre loyauté layidu kan danaya min sirin bɛ aw la ko union sudanaise RDA ma fili o danaya la fiyewu et sur votre sens de l'honneur. aw ye danbe ni kumabɔdenw ni halaladenw de ye Il ne pouvait pas en être autrement o tɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ la n'o tɛ o aw halaladenw parce que vous êtes des Maliens. sabu aw ye malidenw halaladenw de ye aw maliden yɛrɛ wolodenw de ye aw ye malidenw de ye Et le mot malien wa malidenya signifie bien de choses. malidenya tɛ gansan ye dɛ malidenya bɛ ko dɔw de ko fɔ malidenya bɛ fɛn dɔ de fɔ Il signifie d'abord danbetigiya hɔrɔnya yɛrɛwoloya le sens de l'honneur, layidu kan timɛ la fidélité au serment, yɛrɛdɔn jɔda min b'a la layidu kan hɔrɔn n'a y'a layidu kan di a b'a timɛ de le sens de la dignité, halalaya ni nin kɛli man kan t'a kɛ fiyewu l'amour du prochain k'a dɔn k'a fɔ anw ye sinjimaw de ye an bɛɛ ye balimaw de ye et l'acceptation de tous les sacrifices wa ka jɛn ni a ye n'an ni de bɛ to faso kumabɔli la n'an joli de bɛ bɔn faso kumabɔli la n'anw de bɛ kɛ jamana saraka ye an sɔn n'u ma pour que ces sentiments cogo min nin ŋaniya minnu bɛ yen u bɛ se ka bange cogo min dont je viens de parler qui animent chacun de nous ni o de b'an bɛɛ lajɛlen na n'an bɛɛ lajɛlen ni laminen don n'o de ye deviennent une réalité. o bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min k'a bange an ka kɛwalew la a n'an ka kumakanw na Camarades, n jɛɲɔgɔnw ni n teriw notre devise, anw ka kalikan ye mun ye c'est plutôt la mort que la honte. o de ye saya ka fisa ni malo ye Pour un Malien, maliden kɔni fɛ halaladen ko don dɛ parce qu'on peut mourir sans le savoir. sabu maliden kɔni limaniyɛnen don k'a fɔ a ni bɛ se ka bɔ ka sɔrɔ a t'a kalama On peut rester vivant et mourir. maa bɛ se ka to ɲɛnɛmaya la ja o y'a sɔrɔ i salen don Mourir dans sa propre conscience. maa bɛ fatu i hakili la i ye su ye Mourir dans sa propre conscience k'a sa i hakili la ka kɛ su ye i hakili la et mourir dans le mépris de soi-même. maa bɛ se ka sa fana k'i ɲɔgɔn to i yɛrɛ la dɛ Eh bien, pour nous, la honte, anw kɔni fɛ maloya c'est de violer un serment. maloya ye fɛn min ye i y'i kalikan min kɛ fasodenw ye i k'i ka hɔrɔnya i ye fɛn min fɔ i da la i ye hɔrɔn tulon bilen k'o layidu kan ni m'o timɛ k'o bɔrɔtɔ e tɛ halala ye fiyewu Pour nous, la honte, anw fɛ maloya ye mun ye c'est de voir notre indépendance an ka yɛrɛma hɔrɔnya min n'an y'a ta anw yɛrɛ de y'a ta k'o lagosi anw yɛrɛ bolo wa o de y'an ka malo ye
compromise par des Maliens o yerma horoyai ko dulon galama na faso den dɔw fɛ qui auraient perdu de vue olu minnu n'u filila u tun kan ka fɛn min ye o yebaliyaw fɛ dɛ les belles vertus qui ont fait nin jogo ɲuman minnu nin danbe ɲuman minnu nin halalaya minnu tun y'a to anw malidenw la gloire du passé de notre pays maa minnu kɔ na anw ɲɛ an b'an disi gosi n'olu minnu ye et qui demain seront les facteurs déterminants wa sinikɛnɛ o jogo minnu ye maa minnu kɔ na ɲɛ jogo minnu tun b'u la dɛ o jogo ninnu de b'a to an bɛ se ka sini dilan de la renaissance d'un Mali min bɛna Mali kura tu tigɛ ka Mali balo kura cogo ɲuman na Mali min ka Mali dilan cogo ɲuman na Mali min aussi prospère que l'ancien min bɛna kɛ Mali jidilen ye Mali sankɔrɔtalen ye Mali bonyalen ye Mali kanunen ye i n'a fɔ Mali kɔrɔbaw tun bɛ cogo min kabili Sunjata tile waati kabili Kanku Musaw kabili barika fanga minnu tun b'an faso kɔnɔna na o tɔgɔ minnu n'o bonya ani ikama minnu tun b'u la anw bɛ se k'o sɔrɔ sira minnu fɛ o nin siraw de pour un Malien vivre dans la honte Maliden halaladen fɛ ka balo lebu ani maloya ni kumasuli kɔnɔ wa c'est aussi o de ye fana manquer à son devoir ka i ka kɛta ye min ye i jɔyɔrɔ ye min ye e jeniyɔrɔ ye min ye e m'o kɛ o ye lebu de vis-à-vis de ses frères ka ɲɛsin i balimaw ma i fasoden ɲɔgɔnw qui subissent encore le joug étranger i farafin ɲɔgɔnw ni hadamaden ɲɔgɔn minnu bɛ yen ni jɔnya juru ani bingani walew bɛ taa k'u sɛgɛrɛ e k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan maliden fɛ u y'i lebulen de ye ils sont écrasés par la puissance militaire minnu bɛ yen setigi jamanaw bɛɛ k'u ka fangaw u ka marifatigiw y'a k'o jagoya karaba k'a to foroki n'o ye maliden man ka sigi fiyewu de certains pays Portugal jamanaw i n'a fɔ Portugal jamanaw Afrique du Sud qui n'ont pas compris que la couleur de la peau olu minnu ma faamu k'a fɔ fari fini ni fari jɛya ko tɛ koyi ne constitue pas un handicap k'a fɔ ko n fari fina o de ye n kɛ maani ye o tɛ tiɲɛ ye mais que ce qui compte fɛn min nafa ka bon pour les hommes, pour tous les hommes, pour l'humanité duniya bɛɛ lajɛlen maaninfinw duniya mɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ c'est o de ye ces belles qualités qui font de l'homme jogo ɲuman minnu bɛ yen n'u bɛ hadamadenya sabati o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye qui ont permis plutôt à l'homme o jogo ɲuman minnu sera k'a to hadamadenw non seulement de domestiquer la nature n'o kɛra sabu ye hadamaden ka dugukolo o n'a kɔnɔfɛnw tɔnɔ bɔ mais de s'en servir o ka a kɛ haju ye fɛnw ye pour faciliter ka na ni tɔnɔgɔyaw ye son existence sur la terre. a ka hadamadenya la dugukolo kan Camarades n teriw ni n jɛɲɔgɔnw de l'armée, armée soldasiw de la défense et de la sécurité, kana ani tangani kɛlɛcɛw vous avez fait aw ye min kɛ serment de fidélité ka layidu kan k'aw kali faso de ye k'aw tɛ janfa kɛ fiyewu au chef de l'État, jamana ɲɛmɔgɔ ye secrétaire général de l'Union soudanaise. n'o ye union soudanaise ɲɛmɔgɔba ye ne Modibo Keita. Vous avez fait le serment de fidélité aw y'aw kali ni layidu ni a ti janfa kɛ fiyewu au bureau politique national. politiki tɔn ye Vous avez fait le serment de fidélité aw y'o layidu kelen de di au peuple du Mali Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye et à travers ce peuple, o jamanadenw na sa vous avez fait le serment de fidélité aw ye aw kali ka layidu kan di k'a fɔ aw tɛna janfa kɛ à l'Afrique entière. farafina kuru bɛɛ lajɛlen ye Je sais n b'a dɔn n b'aw dɔn que vous tiendrez ce serment n b'a dɔn k'a fɔ layidu kan aw tɛna o sɔsɔ fiyewu aw tɛna o layidu kanw bɔrɔtɔ fiyewu parce qu'il ne peut pas en être autrement, sabu a tɛna se ka kɛ cogo wɛrɛ la n'o tɛ o parce que vous êtes des Maliens aw ye malidenw de ye halaladenw et que notre devise, anw dun ka kalikan ye fɛn min ye votre devise, aw ka kalikan ye fɛn min ye c'est plutôt la mort o de ye saya ka fisa que la honte. ni malo ye Alors, camarades, o la sa jamanadenw n jɛɲɔgɔnw je déclare clos le premier séminaire o tuma jamana sɔrɔlasiw ka kɛnɛsigi n'o ye dege karamɔgɔ kɛnɛsigi n bɛ yamaruya di de la défense n'o ye mali tangani mali kɔlɔsili sɔrɔsicɛw et de la sécurité. kana a kɛnɛ dayɛlɛli n y'a fɔ aw ye nin kɛra dayɛlɛli kɛnɛ ye